Filɛbagaw ani an lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula. Jani point ML FM ma an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la aw ka wulada in na kibaruyaw ni y'o kɛnɛ sigitɔ ye. Sunkalo ale tile 15 o bɛ k'i sɛnsɛn ka ban ka dugawu kɛ Ala ka sun bɛɛ lajɛlen minɛ an ka batokɛlaw Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ. Bi ye ntɛnɛn ye Tuwabukalo ale tile 25 n'o ye mars ye san 2024 wulada in na Amara Senghor tɛmɛnen kɔfɛ Abdou Diouf tɛmɛnen kɔfɛ Abdoulaye Wade tɛmɛnen kɔfɛ ani Macky Sall Bassirou Diomaye Diakhar Faye ale kɛra Senegal jamanakuntigi 5nan ye bi kalata a jaabi ma bɔ fɔlɔ dɛ min ye Amadou Ba ye ale ni o min ka surun ɲɔgɔn na dɔɔni sabula ale bɛ 57 la o bɛ 30 kɔ la o de y'a wele k'a fɔ a ye ko n doa Ala i ka kala minɛ i kɛra Senegal masa ye koyi anw kɔni anw di kuyila tuguni jate la fo ka taa min kɛ sa tile kɔnɔna na jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye Macky Sall ye Fɔyɔdu Macky a ko a bɛ Senegalikaw fo k'u waleɲuman dɔn ko vote min bɔlen filɛ ka kɛ nin ye ko de bɛ Senegal démocratie sinsin k'a jili don ko wa ko min ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye k'ale fana bɛ foli ta ka s'a ma a ka se la nka Amara halisa an sigilen ka kiiritigɛla olu fana ka jaabi mana min di n'o tɛ kɛlɛkɛbaw kɔni olu ye gan fili ka jigin ka bɔ ringi sanfɛ ko min ye Faye ye k'a ye se sɔrɔ polisi 2 mugu cir'olu la bi Moptikaw fɛ yen an na dɔ fɔ o la Eji Jabala la labɛn bɛ ka kɛ kalata n'o bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ o kuma fana kɛlen don RPM ale y'a jira k'a fɔ ko ka kalo 6 ko k'o fara furancɛla fanga kan o min kun bɛ cɛ bi sɛbɛnw sanfɛ min ye Ali Bongo ye halisa ale n'a ka degun bɛ ɲɔgɔn na dɛ wariko degun o de donnen don a la irisiw olu bɛ ɲɛɲinini na hali bi ko yaasa min ye maa minnu ye dangari maaw la u fɛ yen u bɛ se ka olu dɔn cogo min nin kunnafoni ninnu de bɛna na walawala nɛgɛ kanɲɛ 18 o tɛmɛnen ni miniti 7 ye Jani point ML FM ale kumaso kɔnɔ Keba Jalo ka taa fara e yɛrɛ Amara kan aw biya wulada in na yaasa ka se ka a fili bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ lajɛlen k'a ye cogo min ani an ka page YouTube ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye colonel Assa Bajalo ye ka fara ministre min bɛ kalanko kunna diinɛ ni bato ministre baara ministre olu farala ɲɔgɔn kan ka taga min ye OMS Jabala la ka taa boloci a bɛ fɔ min ma sa a ye sabatɛrɛn de don sabatɛrɛn na Lafiyabugukaw fɛ yen ka taa boloci a bɛ fɔ min ma ko rougeole ale ni rubéole ko o boloci kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ o daminɛ u y'o baaraw kɛ sabatɛrɛn na ko denmisɛnnin minnu kan ka bolo kan ka ci denmisɛnnin 9,000,000 u si b'a daminɛ san 9 fana na ka taa bila san 14 na bamananw ko ten bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye lala nin na kɛ fura ɲuman ye n'o tɛ banamisɛnw olu cayalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na Amara ko ni Ala ma dɔwɛrɛ kɛ min ye an ka jamana kɔnɔna na sɛbɛn min tun bɔra ko furancɛla fanga ko ka dɔ fara a kan a kunnama ni o kun ye kalo 2 ye san 2 ye o kun bɛ cɛ bi o hukumu kɔnɔna na sa RPM bɛrɛbɛrɛlitɔn ale ye bataki bɔ ko min ye marsi kalo tile 26 san 2024 ko sariya ɲɛkɔrɔ ko bi kɛ furancɛla fanga ale kun cɛlen an ka jamana kɔnɔ ko ka kɛ ni o ye olu minnu ye RPM cɛbalenw ye ko waleya in kɛra ka bɛn ni Ibrahim Boubacar Keita o ka fanga darakili ye utu kalo tile 18 san 2020 san kɔnɔna na ko o fanga daraki min kɛra sɔrɔdasilakaw fɛ ko o de y'a to ni furancɛla fanga nana sigi an ka jamana kɔnɔ furancɛla fanga in yɛrɛ k'a kun fɔra ko kalo 18 ko batobaliya ko CEDEAO ko ani UEMOA ko olu ye ɲangini ta ka ɲɛsin an ka jamana ma RPM ko faranga wɛrɛ kɛra tuguni n'o ye
kalo mugan ani naani n'o ye san fila jate ye k'o daminɛna marisi kalo tile mugan ani duuru san 2022 san k'o décret ko o bɛ yen o tɛgɛnɔ bilara ko o kan ka kun fori ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ min ye septembre kalo o tile mugan ani duuru san 2023 ko gouvernement yɛrɛ ka laseliw senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ye ko dɔ bɛna fara ko u bɛna kalata bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko kalata bɔlen a dɔgɔkɔrɔ fo kana se bi ma ko kalo 6 ko o de kɛra k'a sɔrɔ kalata dɔgɔkura ma da RPM ko ni dun ye sariyaw ta ko k'u lajɛ ani jamana ko kɛcogo ta k'u lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko nin waati ŋɔni na furancɛla fanga yɛrɛ kun ye hakɛ min fɔ ko n'o ye kalo san 2 ye ko o banna pewu ko nka ko bɛɛ n'a ta jamanadenw ni ka ko jamanadenw bɛ ka waleya minnu kɛ bi ko RPM yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a dɔn k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ye politiki ko ta nasira fɛ k'olu jagoyalen don ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka kɛɲɛ ni jamana taabolo ni jamana yɛrɛ ko kɛcogow ye RPM ka faseri kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko min ye waleya kɔni ye n'o o ye furancɛla fanga ko ye ko nin y'a bɔ jɔlen ye nka k'olu b'a ɲini jamanakuntigi fɛ a k'a lajɛ u ka kumakanw ani u yɛrɛ waleya minnu fɔ k'u k'o lajɛ ko démocratie ni RPM yɛrɛ y'o tabaa ye o kɛlɛkɛbaa ye an ka jamana kɔnɔ ko min sigira sen kan san 1991 san k'o bɛ a to bi olu ka furancɛla fanga maaw wele u k'u kumakan an'u ka kalikanw k'u ka olu sabati ko sabatili hukumu kɔnɔna na sa ko RPM kɔni b'a ɲini u fɛ ko yaloyaw bɛ cogo min na nin waati in na k'u b'u wele k'a f'u ɲɛna furancɛla fanga u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan min na a tɔ mɔnɔbɔli min na kɛ o ka se ka kɛ bɛrɛ kɔnɔna na ko hukumu kɔnɔna na sa olu RPM kɔni olu b'a a fɔ sa ko min ordre constitutionnel ko yaasa an ka se ka segin ka taa o la ko kalo 6 ko ka o fara furancɛla fanga kan u ka bataki in kɔnɔna na ko k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw k'a to o waleya ninnu ka se ka sigi sen kan yaasa jamana yɛrɛ kolosumani n'a basigili hukumu kɔnɔna na RPM y'a jira fana k'a fɔ ale ka bataki in o b'a to ale ka to a ka kumakanw kan a ka to a ka taabolo kan jamana yɛrɛ ka basigi n'a ka lafiya bɛ min na o ka se ka sɔrɔ sɛbɛn fa sirila maa min fɛ o ye Dr Bokari Tireta ye ko ale ye RPM ɲɛmaa ye a fa sirila bi amara ka kɛ ni o waleya in ye an y'a ye k'a fɔ ko SJ kɔnɔna na baaraw kɔni bɛ sen na ye baara minnu bɛ sen na o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu si ye san 18 sɔrɔ ko ka se k'olu don fichier kura la o baaraw bɛ sen na SJ kan ka o baara la hawta min kɛ o de bɛna n'a to ni kalata yɛrɛ labɛn na a majɛw kan ka kɛ cogo min na sabula nin waati in na ni dantigɛli kan ka kɛ SJ de kan ka kalata ko a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ gouvernement ale kɔni bɛ se ka fara u kan ka u dɛmɛ baaraw la min ye baara fanba dɔw fana ye o ye k'a fɔ nin waati in na min ye Mali ale yɛrɛ bɛ kulu minnu fana kɔnɔna na o kulu fana baaraw bɛ sen na n'o ye AES ye o taabolo n'o nacogo k'o fana kan ka sigi sen kelen kan o jateminɛw ka fara baara minnu bɛ SJ bolo ale ni baara minnu kan ka kɛ fana wasabulu CNT kɔnɔna na ka kɛ ni sariya kuraw ye ko olu baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka teliya yaasa kalata kura ko ka fɔ ko nin bɛ sen na koyi wa min ye CNT ye n'u ye baara daminɛ k'u bɛna ɲɛsin ni sariya ninnu de ma ka se ka baara kɛ amara sini tɛ 26 mars ye n'Ala sɔnna a ma su in na colonel Asimi a kan ka laseli kɛ télévision soba la maa caman de ye tulo kɛrɛbɛ sugi k'o kɔnɔ sini sɔgɔma fana nɛgɛ kanɲɛ 9 waati a bɛ taa yiri feere da monument des martyrs o la n'o filɛ nin ye pont kɔrɔ Balabugu pont o bɔda la ka taa énergie yɛrɛ direction ale fanfɛla la n'an bɔra Bamako an bɛ taa Motikaw fɛ yen Mopti bi nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛnen ni miniti 2 ye polisi 2 kɔni olu bɔnɛna u ni na maa min fɛ o ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw ye u tun bɛ Mopti yɛrɛ u b'a fɔ station ma ko Somayafu o kɛrɛfɛla la maa 2 de kɔni nana moto kan ka mugu wuli ni polisi ninnu na u 3 kun don 2 kɔni ko olu ni tora a la min ye polisi 1 ye o sɛbɛkɔrɔ jogina waleya ŋɔni kɛlen kɔfɛ Mopti polisi surasilakaw olu ye mɔmɔli daminɛ amara o mɔmɔli n'Ala sɔnna a ma sini min mana b'o la an n'o da maaw tulo kan dugutaa mɔbili dɔ u y'o mɔgɔw fana da o disi kan an sɔngo
ale ni gawo ni ɲɔgɔn cɛ maaw bolo minanw u ka nafolo u ka telefɔni portable y'o bɛɛ lajɛlen minɛ u la k'u bololankolon bila ka taa k'u fililen to kungokolo fantanba n'a kɔnɔna na ye burɛmukaw fɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko bi nɛgɛ kanɲɛ 13 waati tile 38 tɛmɛnen kɔfɛ olu ka réseau orange ko o nana taabo yen olu minnu yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ ko a gɛlɛya b'u kan ani burɛmu fan dɔw ko nin kɔni na kɛ nisɔndiyaba ye olu bolo sabula kabini février kalo tile 17 olu kɔni kun ka réseau tigɛra u kun tɛ se ka maa si sɔrɔ ni nɛgɛjuru sira ye kɔkan kibaruyaw la Amara n'Ala bɛ maa min sɔn a t'i fa ɲininkali kɛ a t'i ba ɲininkali kɛ i b'a dɔn bi ye don min ye bi tɛ le 25 ye wa le 25 mars 1980 Basiru Diomaye Diakhar Faye ale bangera o de la a ka anniversaire yɛrɛ de ye bi ye kalata o kɛra kunungo wɔlɔfɔw fɛ yen min ye maa 7,000,000 a n'a kunkanfɛ o de taara kalata u ka région 14 ale kɔnɔna na ani u ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan Amara kabi surɔ kalata jaabi tun bɛ ka mun di ninnu cɛ ka jan dɛ ni Basiru bi 100 la i bɛ taa sɔrɔ tɔw bɛ 7 dɔw tɔgɔ tɛ fɔ yɛrɛ tilegan in na a nana kɛ bɛɛ lajɛlen kun kɛlen don ka jaabi jate i ka fan fɛ min ye maa min yɛrɛ ka surun ale la dɔɔni tile sara waati dɔ la Basiru Diomaye Faye ale kun ka jaabiw 100 sarada la 57 tun b'a bolo maa min bɛ da ale kan o kun ta bɛ 32 n'o ye Amadu Ba ye o fana ma dagirida kɛ koyi a ye kunnafonidilaw wele ko min ye Basiru ye ko ale de sera ko wa ko ale de kɛra jamanakuntigi ye k'a bɛ foli ni taasi bila ka taa a ma o kɔfɛ u ka jamanakuntigi Macky Sall ale fana ye bataki kɛ k'a yira Basiru la ko ale de gagné koyi ko min ye Sénégalikaw ye k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo u ye nin baara minnu kɛ nin ye ko yaasa u ka se ka sigi sen kan Amadu Ba min ye filanan jɔyɔrɔ sɔrɔ Amara nin y'a san 10 ye san 10 ale ye Sonko gɛn ka bɔ baara la Sonko o ka ɲɛmɔgɔ dɔ tun ye ale u ka impôt la ale de tun ye impôt directeur ba ye min ye Basiru ye ale fana ye impôt baarakɛla ye a daga wuli teri su t'a fara tile t'a fara o de ye Sonko ye o de la u fana taar'u ka parti sigi ka u ka wulikajɔw kɛ wa ko n'i y'a jateminɛ nin denmisɛnnin fila in u fana ye inspecteur des impôts ye u bɛɛ lajɛlen kun gɛnna ka bɔ baara la sabula min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ka wulikajɔ an'u ka ɲɛɲininiw senfɛ nka Amara Ala bi ko min na o ti tiɲɛ maa min y'u gɛn u y'o de bati bi maaw bi pressé de o sinon n'i ye guwa jɔ tile fɛ o ye pressé su mana ko suma ba de bi wolo fɛn o fɛn n'i b'a kɛ Amara i miiri ko bi bɛ yen sini bɛ yen n'i tun y'a fɔ mɔgɔ ɲɛna don min na ninnu bɛ gɛn ka bɔ baara la ko olu de bɛna tila ka na u ka chef kɔrɔ k'o bati kalata la maaw tun b'a fɔ k'e kunkolo man ɲi wa i b'a dɔn ko nin bɛɛ la Sonko ni Basiru u ma kuma fɔlɔ dɛ kabini seli sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 waati 11 waati a na kɛ wɔlɔfɔw yɛrɛ fɛ yen jamana ɲɛmaaw ye sɔmili kɛ sabula garde corps minnu bɛ yen n'olu bɛ président ka baarakɛyɔrɔ u y'olu bila ka taa Basiru Diomaye Faye ka taa a ka so kɔlɔsi ko yaasa ko kana sɔrɔ Amara o de kɔfɛ Amadu Ba ale bɔra ka welewelemada kɛ a fɔ a ka maaw ye ko nin ko in banna pewu ko cicogo foyi tɛ cɛ la Amara démocratie ni jamanadenw t'a la démocratie tɛ démocratie ni maaw bɛ t'u hakilina jira n'o tɛ bɔ kalata wo la démocratie tɛ kunungo wɔlɔfɔw jiginna bɔlɔn fan bɛɛ ka taa voter a jaabi de ye nin ye mun y'u nin kan u y'o de ta o de ye nin ye anw mun b'anw jɛ yan anw bɛ kuma de nka n'a fɔra ko ka waleyali kɛ mɔgɔw tɛ bɔ ka taa kalata n'i yɛrɛ hakili b'a la kalata min na yɛrɛ mɔgɔw bɔra kosɛbɛ Mali kɔnɔ o ye IBK tali ye nka hali o don 100 sarada la
maa 50 o ma se ka bɔ ka taa kalata donc anw ka démocratie kabina daminɛna jamana kuntigi kalata fara kalata tɔw kan kɛmɛ sarada la malien mɔgɔ 50 ma bɔ fɔlɔ ka taa kalata maa ye an bɛna an sigi ka wɔlɔfɔw ta tɔ jaabi kɔnɔ sabula nin fana ye ko wɛrɛ daminɛ de ye maa 2 minnu filɛ nin ne olu ka cɛbɔ gayena kuma min tun b'a da campagne na ani kuma min tun bɛ sɔngo da n t'a dɔn ni hakili b'a la coup d'état kɛlen kuma min na Asimi ninnu bɛ transition bɛ embargo gɛlɛya la Sonko ale de bɔra ka senkɔrɔma dondoli ta ka ɲɛsin Asimi ma k'a yira k'a fɔ ko min ye Asimi ye ko a b'a jo fɛ ko a bɛ ka baara minnu kɛ k'o ka ɲi n'olu ka parti gagné Amara an b'a ko ta ni hakili ye k'an sigi k'a don tɔw lajɛ a waleya tɔw bɛna kɛ cogo min sabula politiki ko kana girin ka girin dɛ n'a kisɛ bɛ t'i tɛgɛ kɔnɔ ni girinna bɛ t'i kunfɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma wɔlɔfɔw kɔni olu ka élection kɛra tako kelen min ye Basiru ye ale de y'o sɔrɔ Togokaw olu ka port n'o y'u ka jamana nafolo nima yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ ye ko ta wulil'o la sibiri su k'a dugu jɛ dimanche la min ye tiɲɛni ye k'a barika bonyana kosɛbɛ taji bondo minnu bɛ yen maa wɛrɛw taw n'u yɛrɛ taw i ye bɔlɔlɔ sira kun ta Togo a don sufɛ maaw taara a tun bɛ ka ci i ko bɔmu denmisɛnninw kɔni ye u senfa sa k'u mabɔ yɔrɔ in na koyi nka k'a ko sutura kɛra min ye ani jida ka surun wulikajɔ caman kɛra yaasa ka se ka dɔ bɔ tasuma fanga la ko nka ko waati dɔ kɛra n'i bɛ tasuma ye n'i bɛ ji k'a mara k'a bɛ n'a fɔ i bɛ k'a ɲaga u y'a to fɔ a yɛrɛ dusu ka da tuma min ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ kɛ ka sapeur pompiers ka baarakɛlaw k'olu kɛ ko wa ko min ye nin ye nafolo min dun ko maa si t'a miliyari da dɔn ko sabula n'i y'a mɛn Togo a ka pɔri in don dɛ pɔri in dun fana fɛn caman bɛ tɛmɛ a fɛ k'u na kimɛli kɛ don nataw kɔnɔna na k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ waleya min y'a to nin kɛra ekɔliden 200 olu tun minɛna Nizeriyakaw fɛ yen u ka dugu min bɛ yen n'o ye Kaduna yɛrɛ o dugu misɛnnin dɔ don u b'a fɔ ma ko Kirizakaw fɛ yen u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ekɔliden ninnu kɔni bilara u ka yen dugu gouverneur n'o ye Iba Sani ye ale kɔni ye kunnafoni di kunnafonidilaw ma u bilara cogo min a ko kɛra cogo min a ma sɔn ka i da don o si la k'o ɲɛfɔ Gabɔnkaw fɛ yen Ali Bongo Oniba a na kɛ ale ka kow bɛ ka caya dɛ sabula nin waati in na kɔni ni degun tɛ 2 ye kelen kɛlen don ka Ali sɔrɔ koyi ko kabini fanga kɔni darakira Ali la ni sɔrɔdasiw nana fanga la ko Ali ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen wulila a ka sɔrɔ u y'olu minɛ k'olu daraki a bolo tɛ se ka s'u ma a tɛ se ka wari bɔ ko o de ko hukumu kɔnɔna na sa ale yɛrɛ kun kɛlen don ka so dɔw san Faransikaw fɛ yen ka maa bila min bɛ so in ladon ka so in lakɔlɔsi ko Faransi kunnafonidilaw y'a jira k'a fɔ ko maa min b'o so baara kɛ k'a kan ka sefa wari miliyɔn 30 de sara o ye o tigi fana so kɔlɔsila in o fana wulilen don k'i jɔ bi ko ale ka wari ko min ye Ali Bongo ye a b'ale bila baara la ale bɛ balo min di bagan ninnu ma a b'u la kɔlɔsili minnu kɛ a b'u tɔbɔtɔli minnu kɛ ale yɛrɛ ka ko bɛɛ bɛ nin ko in de la k'a tɛ se ka jɛn'a ye cogoya si la n'a tɛ sara kamalen ko ko o yɛrɛ tɛ koyi ko kabini san 2006 san Amara k'a tɛ k'ale sara koyi donc ale fana y'i ta ka da bɔgɔ jeninen kan Ali Bongo yɛrɛ dun kun ye welewelemada kɛ k'a fɔ diɲɛ seleke naani maaw ye k'u kana ale dɛmɛ koyi ko nɔn tɛ ko ale kasoladenlama min don k'a ka hakɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen don a la ko ale kɔni b'u bolo ale tɛ se ka fosi k'a yɛrɛ ye a n'a den 2 a n'a muso ko nɔminɛli bɛ olu kɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ hali jamanakuntigi kɔrɔ tɔw n'u minɛna u bɛ se minnu sɔrɔ ko ale tɛ k'o sɔrɔ Irisilakaw fɛ yen bingali min kɛra yen juma don Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw fɛ u ka sifinw ka so dɔ kɔnɔ n'o ye Kroski City Hall ye u y'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ mosquée kɛrɛnkɛdaw de fɛ ko tiɲɛni barika bonyana tiɲɛni ale kɔni barika de bonyana kosɛbɛ sabula maa minnu don u nana ka mugu ci maaw la k'u to ɲɛnajɛ la koyi ka tila ka tasuma wuli so fan dɔ in fɛ min ye guwa ye o nana cu maaw kan k'u ɲɛsin maaw ma k'u fa ka tila ka dɔw da k'olu kantigɛ o de kɔfɛ sa min ye irisiw ye olu ka fédération maaw u y'a jira k'a fɔ k'u ye maa 11 minɛ n'o ye siganama ye siganama 11 min minɛna u y'a jira k'a fɔ ko maa 4 bɛ o la minnu sen donna ko in na n'olu ye dɛrɛgɛtɛma kɛ ko in na maa 132 an bɛ yɔrɔ min na nin waati in na
o de fatura 37 o de fatura ko in senfɛ maa 152 olu joginen do ina fɔ ka ministre y'a fɔ cogo min irisiw ko in kɛlen ni juga wale bamacha wale kabaw ka jɛkulu min n'u b'a fɔ ma ko Daesh ko y'a yira k'a fɔ ko ale ye waleya in kɛ nka min ye Bɛnɛnkaw ka maa falen dɔ bɛ yen n'o ye Modeste Dosu ye Modeste Dosu ko nin tɛ bamaci wale ni juga wale Daesh maaw ka wulikajɔ ye ko n'olu ye wulikajɔ kɛ k'olu ni bi to a la de ko ka bɔ ko k'u jaw ta ko k'a kɛ tan ko k'an ka ɲɛɲini a ko ale kɔni hakili la a n'a ka jateminɛw la olu ka wulikajɔ kɛcogo tɛ nin ye wa n'olu kun don su tun bɛ caya ni nin ye fana irisilakaw fɛ hali bi marisi kalo in kabini ko in kɔni kɛra sa fo kana se bi ma ko min ye u ka jamana ɲɛmaa ye ale yɛrɛ bɛ taa sibila la tugun a bɛ taa sibila la ten Vladimir Putin ko a kɔni donna sa église yɛrɛ kɔnɔ koyi ka t'i dama kasi ala ye ka seliw kɛ nka min ye u ka jamana maaw ye kunnafoni kun fɔlɔ la u kun y'a yira k'a fɔ ko waleya in k'a sababu bɔra Ukrainekaw la ko sabula maa 4 minɛna olu tun bɛ k'u senfa ka taa Ukrainekaw fɛ yen nka kibaruya labanw y'a yira k'a fɔ ko min ye Faransi ye k'u bɛ k'u ɲɛsin Faransi ma ko waleya in kɔni k'a caman kɛra ye ko sabula min ma faamu maaw bolo o ye k'a fɔ waleya in bɛɛ lajɛlen kun cɛlen yɔrɔ min o dugusajɛ Faransi jamana ɲɛmaaw olu y'u ka conseil de défense kɛ kɛlɛbolo ɲɛmaaw k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu ɲininka u y'a yira fana k'a fɔ ko kamalen dɔ minɛna ko o kumana video la maa min ye o bila baara in na u y'o fɔ ko min ye maa min tun bɛ ka kuma ɲɛfɔ k'a ko rublu wari ko u y'o caman de di u ma maa min y'u wele ko k'u don nin baara nin na k'a ko k'a bɛ baara de d'u ma baara min don k'u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ a la k'a ye welewelema de kɛ koyi ko ka na ko baara min don ko a baara ka fisa ko nka ko k'a dɔn k'a fɔ ko maa fa kun don k'olu y'o ye tuma min o y'a sɔrɔ marifa de b'u bolo u da jɔnnen don maaw la wa min ye Moscoukaw fɛ yen tile kelen taasibila tɛmɛnen kɔfɛ u ka jamana ɲɛmaa ko ale kɛlen don ka wulikajɔ min boloda bi o ye bolo bɛ se ka da maa ninnu kan cogo min u y'a yira fana k'a fɔ ko siganama 4 minnu minɛnen n'u bolo o sɛgɛsɛgɛliw o n'olu tɔbɔtɔlu baaraw ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na ko wa k'u tɛna dan o ma dɛ fɛn o fɛn n'o bɛ yen n'u sigara o la o ni jamana o jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'u ta fila ni cɛtigɛ nin ko in na Bruxelles ni o ye Belgique faaba ye a yirala k'a fɔ ko yen samedi su min ye tasuma kɔni dɔ ko o wulila ye tasuma in wulila tasuma in ye tiɲɛni kɛ sabula min ye ninjuga wale kɛbaa dɔw don kamalen dɔ ko a falen dɔrɔgu la ale de kɔni ye nin wale in ta ka ɲɛsin polisiw ye wulikajɔ kɛ sa yaasa tasuma in bɛ se ka fa cogo cogo u ma se k'a fa tasuma in ye tiɲɛni kɛ maa kofɔlen yɛrɛ k'a n'a kunkolo tɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa kunkolotɔ don ko nka ko u kɔni ye min kɛ mugu kɔni cilen o y'a to kamalen e ko a ni ma to ko senfɛ wa ko halisa ko sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛ sen na yaasa n'o y'a sɔrɔ a kelen don n'o n'a kelen tɛ k'a ko jasiran bonyana kosɛbɛ Bruxelles kaw olu fɛ yen Israel ale ka maa minnu bɛ yen n'o ye juifu ye olu ka diinɛ bolofara o taabolo dɔ bɛ yen ko olu tun bɛ seli la koyi seli ko o ye nin kalo in tile 24 n'a tile 25 ye min ye Jerusalem kɔnɔna na k'u ye seli in kɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko polisi minnu bɛ Israel ko olu y'a yira k'a fɔ ko nin seli ko seli gansan tɛ u fɛ yen min ye maa mafalenw caman ye ko olu nana nka min ye ko in kabakoma yɔrɔ ye o ye k'a fɔ ko maa 100 min n'o olu ye kɔlɔn ye n'olu kɔni ye nin ko in kɛ k'u taara seli in kɛ Misiri de kɔnɔ o taasibila n'o ko o ma bɛn u ma kosɛbɛ sabula u y'a yira k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye hali n'o y'a sɔrɔ u ka taabolo n'u ka diinɛw don u kɔni a ma diya u ye sabula a ko kɛra cogo min na ka kɛ ni ɲinanta ale kɛcogo ye u y'a yira fana k'a fɔ ko wulikajɔ caman kun kɛlen don yaasa seli a bɛ se ka yakubaya cogo min ko nka ko n'a kɛcogo fɛ ko maa bɛɛ lajɛlen ma se ka kɛnɛ sɔrɔ Andalukaw olu fɛ yen olu kɔni y'a yira k'a fɔ diɲɛ seleke 4 tɔn b'a la ko waleya cɛjugu minnu bɛ ka kɛ nin waati in na diɲɛ kɔnɔ ko ka fɛɛrɛ tigɛ a la u ye taasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura irisilakaw fɛ yen min ye irisiw ka waleya in fana senfɛ fana diɲɛ seleke 4 tɔnba n'o ye a ɲɛmaa n'o ye Antonio Guterres ye ale yɛrɛ ye taasibila kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye waleya in ye ko a ma bɛn o ma Italie, Faransi, Belgique ka taa se jamana caman ma olu bɛɛ lajɛlen ye waleya in kɔn ka se fo a dan na min ye diɲɛ seleke 4 tɔn kɔnɔna fana na ye maa caman y'a yira k'a fɔ ko a ma bɛn o ma u y'a kɔn ko sabula ka taa baga funanŋɛniw ma maa minnu m'a min u m'a bɔ k'olu bɔnɛ u ni na ko maa si tɛ se ka jɛ n'o o ye nin waati in na syndicat min b'an fɛ yan n'o bɛ bankiw ale ni wari mara yɔrɔw ko fɔ k'a b'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen wele
anaka tonnen cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen wele ko assemblée générale extraordinaire la min bɛ kɛ alamisa don nin kalo in tile 18 nɛgɛ kanɲɛ 14 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye k'a bɛ kɛ bourse du travail la k'a kɛ kun ye mun ye u b'a fɛ ka grève min boloda ani hakilina wɛrɛw ko ɲɔgɔnye in bonya kama sa k'a ɲininen don tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se kɛnɛ kan yaasa ka se ka nin ko in a ka kɛ u ɲɛna fɛɛrɛ ni dabaliw bɛna na tigɛ ni maaw u ni BDM directeur de karilen don ɲɔgɔn na ministre Sanu u n'o karilen don ɲɔgɔn na u ni PMI Mali o karilen don ɲɔgɔn na Ibi Ferma u n'olu fana karilen don ɲɔgɔn na ko sabula nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na degun talen don ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma tɔnden minnu fana ni olu yɛrɛ fana kɔlen don ka wuli ka jɔ kɛ bi ko sabula u ka hakɛ minnu bɛ yen olu bɛ se ka dafa cogoya min na sini o ye 26 mars ye 26 mars su in na ni Ala sɔnna a ma Asimi Goita ale k'an ka laseli kɛ 26 mars ko hukumu kɔnɔna na laseli min ni maa caman mina na i tulo bɛ kɔrɔbɛsigi k'a lamɛn ka sababuya kɛ waleya mun bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na ka kɛɲɛ ni o ye sini sɔgɔma n'Ala sɔnna a ma Keba Ena y'o kɛnɛ kan yen monument na a kan ka taa yiri feere fana da ye nɛgɛ kanɲɛ 9 waati o couverture Keba Ona kɛ e bolo sabula yen fana n'a tilara a na laseli kɛ maa minnu mana ye kɛnɛ kan yen fana o na se ka lakali an o bila an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko bi le 25 mai o le 25 mars 1980 min ye Basiru Diomaye Diakhar Faye cɛ tɔgɔ in ka ja dɛ n'an ka minnu fɔ kɔni an na da Basiru ma a ka anniversaire de ye bi ye a kɛra président fana ye bi a fa bɔra ka kuma fa ko k'a ye min fɔ a den ye k'a y'a mɛn o a ye min fɔ a ye k'a y'a mɛn ko fusamantiya foyi tɛna bila a yɛrɛ ba ya fosi la ka ɲinɛ a yɛrɛ kɔ fanga la n'ale kɔni bɛ balo la ale n'a wele waati ni waati ka kuma a fɛ ale den don ale b'a dɔn a y'a lamɔ cogo min wa ko in u kana fɔ k'u bɛ tasara foyi ta ka ɲɛsin Amadu Ba ma parce que nin y'a san 10 ye Amadu Ba de y'u fila bɛ gɛn ka bɔ impôt la ale ni Sonko nka u kun t'a dɔn ko bi bɛna na se diɲɛlatigɛ don ka ca ne bɛ tilen k'o de fɔ a ye n ko hali maakolon don bɛɛ bi ta an b'o jɔ yan Keba k'i yɛrɛ fo min ye Amara ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu kun sɔgɔlen don an na wulada na k'u bɛɛ lajɛlen fo démocratie ye jama ka fanga de ye anw de fɛ yan jama tɛ bɔ ka taa voter sinon ni jama bɔra namara tɛ se ka kɛ o jama de tɛ bɔ ni jama bɛ bɔ namara tɛ se ka kɛ parce que kunun sɔrɔ n'i ye Sénégalikaw ka télévision sow ye an'u ka kunnafoni di sow u ye jaabi di cogo min jaabi min nɔrɔla bureau de vote da la olu ma falen donc sisan kɔni an b'an sigi k'u ka sariya sunba kɔnɔ an'u ka ko tɔ n'o tɛ minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛlɛ la olu y'u bolo jigin ko min ye Basiru ye ko a ye se sɔrɔ Ala k'a kɛ se a ma Ala k'a kɛ kunkɔrɔta a ma Ala ka fanga tali nɔgɔya a ma nka a ma nɔgɔn dɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma a k'an bɛn sini n'Ala sɔnna a ma